Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Orange Mali ko k'a b'a ka client mandi u bɛɛ lajɛlen hakilina jigi ko ka kɛɲɛ ni sariya sɛbɛn talenw ye minnu bɛ ka lawaleya ko client kelenkelenna bɛɛ ka kan k'a ka nimero nina di walasa k'aw ka nimero de telefoniw lakodɔn aw tɔgɔ la n'a bɛ f'o ma ko identification wa fana ko maa kelen tɔgɔ la nimero tɛ se ka tɛmɛ 3 kan cogo si la ka da kan an janbe aw la walasa basi foyi kan'aw sɔrɔ an b'a ɲini an ka abonnew fɛ minnu m'u ka puces identifier fɔlɔ u ka gafe ɲini nimero nina bɛ min kan k'u ka identification kɛ ka sɔrɔ u ma bɔw nɔ la application Maxiti fɛ walima bɔlɔlɔ sira fɛ identification.orangemali.com n'aw mago jɔra bilasirali kan a ye wuli ka se agence Orange Mali la min ka surun aw la ka fara o kan an b'a ɲini an ka clientw fɛ nimero bɛ minnu bolo n'a ka ca ni 3 ye u ka wuli ka se agence la ka taa nimero 3 sugandi u ka nimerow cɛla u bɛ fɛ minnu ka to u bolo hakilina jiginna identification bɛ kɛ ni gafe minnu ye olu de filɛ nin ye carte nina carte biométrique sécurisée passeport ani carte amo lakana y'an bɛɛ lajɛlen de kunko ye an b'aw fɔ aw ka danaya n'aw ka cɛsiri la n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a y'an ka service client digital kumaɲɔgɔnya Maxiti fɛ walima WhatsApp fɛ 90 11 10 10 Orange aw kɛrɛfɛ. Ka tali kɛ kunnafoni disira kuraw carili la maa mun ka baara ɲɛsinen don maaw bilasirali la u ka baaraw sabatilikow la ko olu bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati na o kama yaasa ka se ka ɲuman dɔ ka bɔ juguman na anw ka kunnafoni ɲininaw olu ye wulikajɔw kɛ u bɛna caman ɲɛfɔ aw ye nin kunnafoniya ninnu senfɛ. Coupe du Mali ale tako 64 hokumu kɔnɔna na Stade Malien ale ni Arsenal des talents sportifs de Koro ko olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ dolantan in kuncɛra Stade Malien ka sebaya la 1-0 Kanagolo Kajatu Bagayo ale bɛna ɲɛfɔli caman kɛ an ye o ko la. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛ ni bi araba ye avril kalo tile 23 san 2025 an bɛna mun walawala aw ye sisan dan na o kama an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV jabaraniso sugandili la ka se k'aw kunnafoniya tele min kɛlen don ka paraɲɛ caman bila ani tele tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na coach en développement personnel olu ye maaw ye mun bɛ maaw bilasira u ka wulikajɔbaw hukumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ka kɛɲɛ ni kunnafoni disira kuraw carili ye ko maa ninnu bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati na o kama ka se ka ɲuman dɔ ka bɔ juguman na anw ka kunnafoni ɲinina Boubacar SM Maïga ale ye wulikajɔ kɛ a ye mun sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Coach en développement personnel olu ye maaw ye mun bɛ maaw bilasira yaasa ka se k'u ka laɲiniw sabati tuma dɔ la maa dɔw bɛ wuli ka ɲɛsin nin baara in ma ka sɔrɔ olu yɛrɛ ka baara tɛ wa olu yɛrɛ bolo nin baara in tɛ suyala ko ye. An bɛ yɔrɔ mun na komi a yela k'a fɔ mɔgɔ caman bako bɛ bilasirali la bon mɔgɔ caman mako bɛ bilasirali la o bilasirali de kɔnɔna na alors mɔgɔ minnu kan ka mɔgɔw bilasira ni o tɔgɔ kan ka kɛ coach ye alors ni dɔnniya dɔ bɛ e la donc e b'a miiri ko e ye coach ye mɔgɔ kana o yɛrɛ kalifa e la pour que e bɛ se k'o bilasira cogo min na donc phénomène a kɛra phénomène de ye donc mɔgɔ caman ye a duloki ta ka don o yɛrɛ kan na. Coachw ka carili ye Mali la ale ye siranɲɛko ye nin waati na
k'a sababu kɛ bɛɛ lajɛlen wulilen don ka i sen don a la. Coaching y'a ye baara ɲuman de a ma dabɔ ko ka mɔgɔ arnaquer ka mɔgɔ bila fili la ou bien ka mɔgɔ ka wari draguer. Coaching y'a ma dabɔ o kama quoi. Parce que fɛn o fɛn ni i b'a dɔn ni a ye sanga sɔrɔ ou bien n'a ɲɛna dɔrɔn mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ don a la. Donc coaching y'a kɛra o de quoi. Mɔgɔw y'a ye a bɛ marcher bon wari b'a la fɛnɛ bon mɔgɔw bɛ ka girin ka don a la ka sɔrɔ u m'a ɲɛɲini. Kɔciya kalan bɛ maa mun na olu ye maaw ye maa mun bɛ se ka maa bilasira yaasa k'i ka laɲiniw sabati. N ye kalan dɔw suye a la parce que n yɛrɛ teriw ye mɔgɔkɔrɔbaw de ye ladilikanw ani i b'a dɔn kojugu ye mɔgɔ karamɔgɔ ye n'i tɛmɛna sira dɔw fɛ a bɛ i laja gɛlɛya ko dɔw la a b'i laja sira ko dɔw ɲɛ. Donc olu kama ne ye fɛn caman dɔn n ye fɛn caman faamu. Mentor tun bɛ n na quoi mɔgɔ tun bɛ yen nɔ vraiment min ka parcours min b'a sira kan déjà. O ka tagabolo kun ka di n ye donc tun b'o suit donc o y'a kanu donna kosɛbɛ et puis n y'a ye fɛnɛ a aura bɛ na n bɛ se k'a kɛ donc o de y'a to vraiment kanu donna n na ka n lancer a sira kan et puis n nana n ye formation caman k'a kan compétence wɛrɛw tun bɛ n yɛrɛ la vraiment ka fara a kan donc n y'olu fara ɲɔgɔn kan o de y'a n permettait vraiment pour que n ka se ka sira in tagama. Bibi in na kɔciya lakɔlɔsilen tɛ Mali la o kɛn bɛ sababu ye maa bɛɛ lajɛlen b'a la ka wuli ka i sen don nin baara in na. Kunnafoni nasira wɛrɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin waati ninnu na a ka gɛlɛ Bamako i ka bɔ ka don i ka so ka sɔrɔ i ma bɛn ni bolimafɛn ye sɛbɛnni kɛlen don min kan k'a jira k'a fɔ ko a y'aw janto mobili bolila kura la a jirala k'a fɔ nin hakilina in ale bɔra yɔrɔ jumɛn na yala a dabɔlen don yaasa maa tɔw ka makama dɔ ɲɛsin mobili bolila kura ninnu ma wa anw ka kunnafoni ɲinina Ayise Kida ale ni Mamadu Jalo olu ye wulikajɔ kɛ u ye mun sɔrɔ a ko la an ka jan k'a ɲɛmada o fɛ. An ka siraw kan nin ja ninnu bɛ lakɔlɔsi mobiliw sanfɛ i b'a fɔ a y'aw kɔlɔsi mobili bolila kura don kumakan min don maaw b'u yɛrɛ ɲininka a nacogo la. N'i taara autocole la ka permis ta permis tali kɔfɛ ka daminɛ permis san fɔlɔ fo ka se san 3 ma i kan ka a nɔrɔ i ka mobili la pour que mɔgɔ tɔ minnu bɛ ka i suit circulation na i ka gɛlɛya ka bɔ a kalama o ka dɔ fana ko nin tigi fana ye mɔgɔ kura ye donc en cas i bɛ fili fɛn o fɛn kɛla o b'a dɔn k'a fɔ e ye permis ta donc i bolo ma jɛ fɔlɔ. Mais aw bɛ mun ye ta i b'a fɔ nin min filɛ ne bolo nin nouvelle conductrice min filɛ nin ni ɲɛ b'a la nin kɔrɔ attention nouvelle conductrice donc nin ye laɲini dɔ ye a ma interdit loi fɛ mais sariya yɛrɛ yɛrɛ nin tɛ quoi an b'a sɔrɔ mobili a bɛ kɛ comme sous forme de cercle ka a k'a kɔnɔ donc o de b'a jira ko mɔgɔ min mobili kɔnɔ o ye mɔgɔ kura ye donc o ye sariya yɛrɛ ka dɔnni ye. Mobili bolila kuraw caman ka fɔ la tamasere dɔrɔn tɛ a bɛ kɛ sababu ye bolilikɛlaw ka se k'u yɛrɛ kɔlɔsi sira bankan kasaraw la. Ne ye mobili bolila kura ye an ye mɔgɔ kura ye pour que k'a jira k'a fɔ k'an ye mɔgɔ kura ye circulation la k'an ka permis jira mɔgɔw la donc vraiment a b'an permettre an bɛ tɛmɛ yɔrɔ dɔw la facilement parce que n'an yɛrɛ b'anw na mɔgɔw yɛrɛ bɛ tila ka u janto an na k'a jira k'a fɔ ko ye mɔgɔ kura ye donc i b'a sɔrɔ circulation na caman bɛ mankan ci mɔgɔ da la mais n'a yelila ka ban dɔrɔn caman b'a ka couleur garder a bolo donc a b'an permettre an bɛ tɛmɛ yɔrɔ dɔw la hali ni agent y'an ye k'a ye a b'an ka mobili la dɔrɔn u bɛ sira faciliter an bolo an bɛ se ka tɛmɛ cogo min na. An b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka permis ta cogo ɲuman na k'a labato komi a fɔra cogo min na ka ɲini bɛɛ lajɛlen fana fɛ mɔgɔw k'u janto mɔgɔ kuraw la parce que caman bɛ bolila bi olu yɛrɛ ɲinɛna mɔgɔ kuraw kɔ alors que kunun ale fana tun ye mɔgɔ kura dɔ de ye. Hali n'a y'a sɔrɔ a kumakan in talen tɛ ba la fɔlɔ sariya tigilamaaw fɛ mɔgɔw bɛ se ka kɔlɔsili kɛ a bɛ nafa ɲɛ wa sira bankan lakana la. I n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na Isa Sise ale de ye laseliw kɛ. Kunnafoni nasira wɛrɛ la ka tali kɛ Seko ni Dɔnko kunkanko kibaruyaw la festival Femuya ale tako 17nan ko o kun cɛra Abijankaw fɛ yen ni concert belebelew ye mun kɔni kɛra maaw ŋunafɛn ye kosɛbɛ a jirala k'a fɔ ko festival Femuya in ko ni a ta k'a lajɛ k'a bɛ se ka jate i n'a fɔ farafinna ɲɔgɔn bɛnba dɔ nin waati in na. Kunnafoni ɲinina Modi Ture Advance TV tɔgɔ la ale ye wulikajɔw kɛ a ye mun sɔrɔ Isa Sise ale b'o lakali an ye. Ni Femuya tile laban in la jama bɔra fan bɛɛ kana festival kɛnɛ kan o kɛra wagati ye dɔnkilidalaw n'u kanubagaw ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na. Le plateau du Femuya c'est pas donné, c'est toujours. Ni bɛ Femuya kɛnɛ kan i kan k'i kɛcogo bɛɛ lajɛlen na k'i ka jamana kunna wolo e yɛrɛ kun tɛ nka i k'i gɛlɛya k'i ka jamana seko n'a dɔnko yira dɔnkili sira fɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ suguw kan o ye nisɔndiya belebele ye. On enregistre en studio, c'est pour ces moments-là. Festival de musique urbaine Danumabo ye festival ye min tɛ ɲɛnajɛ dɔrɔn ye a dabɔkun dɔ ye ka se ka mɔgɔw sɔn hakilina ɲuman na. Ce qui m'impressionne le plus avec le Femuya, c'est vraiment cet engagement. Femuya ye kɛnɛ ye kɛnɛ mun bɛ denmisɛn ni musow bilasira politiki sira fɛ a bɛ mɔgɔw kunnafoni fɛnɛ ɲɛnajɛ yɛrɛ kɔfɛ a bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan. Au-delà de la frontière,
Donc ça va bien au-delà de la musique. Festival ni labɛnbaga n'o ye groupe Magic System cɛden dɔ ye ale b'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ. On est content déjà par rapport au résultat. Ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ bari laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabatira. Danfara belebele bɛ nin ɲɛnajɛ in ta ko 17 ni tɔw cɛ. Sabula yɛlɛma caman donna ɲinanta la. Résultat. Mais c'est d'améliorer les résultats qu'on a déjà. Festival de musique urbaine d'Anoumabo tako 17 la kɛra nisɔndiya ani ladilikan kɛnɛ ye. A kɛra Abidjan ye walima yɔrɔ wɛrɛ ye, bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ ko filmuya nafa ka bon kosɛbɛ. O kosɔn weleweleda bilara mɔgɔw ma ka bɛn ni san wɛrɛ ta ye. Ayiwa nin de bɛ taa ni an ye farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ka tali kɛ Coupe du Mali ale tako 64 wulikajɔw la Stade Malien de Bamako ale ni Arsenal des talents sportifs de Koro olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Mamadou Konaté la kununko tarata avril kalo tile 22 ndolantan in kuncɛra Stade Malien de Bamako ale ka sebaya la kelen ani kanangolo cɛlu kelen min sɔrɔla ale bɔra maa min yɔrɔ o de ye capitaine Lassine Koumaye. Ni waati na an ka kunnafoni ɲinina Kajatu Bagayogo ale tun b'a kɛnɛ kan a ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'a ɲɛmada a ka sɔrɔtaw fɛ. An bɛ wagati min na ko sisan n'an bɛ se k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ tɔn bɛ yen mun kɔni jɔcogo ka ɲi kosɛbɛ wanaw ka kɛnɛ kan ani Coupe du Mali la o bɛ tali kɛ Stade Malien de Bamako kan a bɛ dolantan 7 bɔɲɔgɔnko bɔ stade ma buruni kɛ o la ATS Koro n'ale yɛrɛ kun ka adversaire ye ni quart de finale kofɔlen in kɛnɛ kan ale fɛnɛ kun bɛna a lajɛ n'a bɛ se ka stade laburu takofɔlɔ wagatiw la an b'a ye k'a fɔ ko ATS Koro jɔyɔrɔ bɛ ɲɛ kosɛbɛ u bɛ bagabagaliw kɛ ka gɛlɛyaba ta ka lase Stade Malien de Bamako ma nka u ka cɛlu kɔlɔsibaga n'o ye Abdul Kadri Siye a b'i jɔ i jɔyɔrɔ la o tɛmɛnen stade fana bɛna wulikajɔw kɛ ka bagabagaliw kɛ nka o baaraw fana tɛna kodi an bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la n'o jaabi ye filani bi la fu ani fu tako filanan baaraw daminɛnen a bɛ gɛlɛya Stade Malien de Bamako cɛdenw bolo ka da kan u ka dolantan n'o bɛ tali kɛ Vieux Kulubali kan ale bɛna gɛn carton bilenman na an bɛ se k'a fɔ ko gɛlɛya tɛna kɛ yɔrɔ jan ta ye ka da kan o action min bɛ dɔw kan yɛrɛ ATS Koro ale fana cɛ kelen bɛna gɛn n'o bɛ tali kɛ Famori Traoré kan o yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka ngɔyin dɔ di Stade Malien ma n'o bɛna yɛlɛma ka kɛ cɛlu ye u ka jalatigi fɛ n'o ye Lassine Koumaye ɲɔgɔn sɔrɔ kelen ani kanangolo ye ATS Koro bɛ wuli ka jɔ kɛ cogo min na u bɛ se k'o cɛlu jibɔ nka u tɛna se ka koba kɛ a bɛ kunca n'o jaabi ye kelen ani kanangolo ka taa Stade Malien de Bamako kanu na an ye carton ta des buts sur un don automatiquement le fana ka mɔgɔ kelen kɛnɛ ça a fait l'affaire donc on a géré le match jusqu'à la fin parce qu'il y a des matchs en fait nous ka match foyi tun bolo an match b'an bolo kɔfɛ donc il faut rester encore très dynamique il faut rester garder les énergies ATS Koro degeden karamɔgɔ fɔ la a kun bɛ se ka koba kɛ nin dolantan kɛnɛ kan coupe in bɛ se ka taa n'a fɔra an ka segin ça tɛ se ka ne ci ça je suis sûr mais quand même je félicite mes enfants u ye production de jeu min kɛ une équipe de deuxième division n'i y'a ye anw yɛrɛ ma championnat daminɛ match officiel là je suis seulement triste pour les enfants parce que u ye effort min fourni u ma se ka tɔnɔ sɔrɔ quoi. An bɛ se k'a fɔ ko nin sɛbɛn bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara stade ka burunbaliya kan wanaw ka kɛnɛ ani Coupe du Mali fɛnɛ kɛnɛ kan wa a b'a ka ticket sɔrɔ ka taa demi finale kɛnɛ kan n'o bɛ kɛ sababu ye k'a ka jɔnjɔn makara. Ayiwa nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV jabaraniso sugandili la ka se k'aw kunnafoniya k'a ɲini aw fɛ a ka to aw nɔ na sɔɔni Ibrahima Ture ani ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nanzarakan kɛnɛ kan sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an bɛ dugawu kɛ ko hali bi Ala ka Mali lataa ɲɛ. Orange Mali ko k'a b'a ka client mandiw bɛɛ lajɛlen hakilina jigi ko ka kɛɲɛ ni sariya sɛbɛn talenw ye minnu bɛ ka lawaleya ko client kelenkelenna bɛɛ ka kan k'a ka nimero nina di walasa k'aw ka nimero de téléphone lakodɔn aw tɔgɔ la n'a bɛ f'o ma ko identification wa fana ko maa kelen tɔgɔ la nimero tɛ se ka tɛmɛ 3 kan cogo si la ka da kan an janbe aw la walasa basi foyi kana aw sɔrɔ an b'a ɲini an ka abonnew fɛ minnu m'u ka puces identifier fɔlɔ u ka gafe ɲini nimero nina bɛ min kan k'u ka identification kɛ ka sɔrɔ ma bɔw nɔ la application Maxiti fɛ walima bɔlɔlɔ sira fɛ identification.orangemali.com n'aw mago jɔra bilasirali kan a ye wuli ka se agence Orange Mali la min ka surun aw la ka fara o kan an b'a ɲini an ka clientw fɛ nimero bɛ minnu bolo n'a ka ca ni 3 ye u ka wuli ka se agence la ka taa nimero 3 sugandi u ka nimerow cɛla u bɛ fɛ minnu ka to u bolo hakilina jiginna identification bɛ kɛ ni gafe minnu ye olu de filɛ nin ye carte nina carte biométrique sécurisée passeport ani carte amo
lakana y'an bɛɛ lajɛlen de kunko ye. An b'aw fɔ aw ka danaya n'aw ka cɛsiri la. N'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la, a y'an ka service client digital kumaɲɔgɔnya Maxiti fɛ walima WhatsApp fɛ 90 11 10 10. Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.